bɛ baara kɛ a kɛ kun ye i bɛ baara min kɛ a bɛ se k'i nafa mɛ n'a tɛ se k'i nafa a bɛ komi nafa kun t'a la an ye laɲini ye k'a fɔ anw baarakɛ ɲɛmɔgɔ gouvernement bɛɛ lajɛlen k'u hakili to o yɔrɔ fanfɛla la min bɛ se k'a dɔn baarakɛlaw u bɛ se ka dɛmɛ cogo min u bɛ se ka wasa cogo min u kɛ hakɛ ye min ye k'u kɛ hakɛw k'a dɔnw ye k'a segin u ma fana n'o kɛra hakili la bɛn bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ tilali bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ sabu n'i y'a jateminɛ ka taa jamana nafolo min b'a kɔnɔ baarakɛlaw de bɛ nafolo in di ko ye n'i ye baarakɛlaw sen bɔ a la nafolo tɛ ye donc fɛn bɛ se ka taa baarakɛlaw kɔ hakili kɛ t'u la tɛ se k'u dɛmɛ min bɛ se k'a to an bɛ kɛ fɛn min ɲini an bɛ nafolo min o bɛ se ka sɔrɔ donc an bɛ laɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ min ye baarakɛlaw yɛrɛ ye k'a f'u ma halisa an bɛ dugawu k'u ye ala kɛ kɛnɛya d'u ma ala kɛ si d'u ma u bɛ baara kɛ cadre kɔnɔ min n'o ye sariya kɛ cadre ye o de b'a to ni maa k'a bɛ bɛn o kan u dɛmɛni bɛ diya mɛ n'u bɔra o cadre kɔnɔ a bɛ gɛlɛya donc an bɛ laɲini kɛ k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen an ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye k'a tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo min bɛ se k'a to jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min jamana bɛ se ka yiriwa jamana bɛ se ka basigi baarakɛlaw k'u ta sɔrɔ a kɔnɔ u kɛ lafiya u kɛ hinɛ sɔrɔ a kɔnɔ u kɛ nɛɛma sɔrɔ a kɔnɔ o de y'an ka laɲini ni kuma y'o de ye donc ne k'a ma ko sariya ye min fɔ k'a fɔ a kɛ kɛ u ye n'a ti kɛ o de ye dafabaliya ye n'o tɛ ne sariya ko min kɛ n'o bɛ kɛ kuma ti caya o dɔw bɛ yen nɔ u bɛ baarakɛda dɔw la tiɲɛ don gɛlɛya b'a kɔnɔna na nka kalo 4 kalo 5 kalo 10 kalo 20 sara mɛ kɛ o faamuyali tɛ gɛlɛn a bɛ gɛlɛya cogo o cogo baarakɛ ɲɛmɔgɔw kɛ se k'u jɔ hali sisan min bɛ gouvernement kɛ côté la minnu ye privé ye u k'u jɔ an ka bɔ o kɔnɔna na mais n'i y'a fɛn caman lajɛ i bɛ n'a sɔrɔ public yɛrɛ de ta fanfɛla don jamana yɛrɛ gouvernement kɛ baarakɛda minnu n'a y'u sigi a gɛlɛya bɛ k'u de kɔnɔna na o ka gɛlɛn o fɔ man di ale de ka kan ka mɔgɔw kana a bɛ kan ka bɛɛ lajɛlen défend mais n'a fɔra ko ale yɛrɛ ko juru de b'ale la a kɔni bɛ k'a kɛ juru sara o tɛ se ka faamuya parce que minnu bɛ yen n'u bɛ baara la u ka saraw tɛ ka di juru de don jamana kan wajibi don a bɛ sara an ka laɲini ye o kɛ sara k'a sɔrɔ a bɛ kɛ mankan ye donc an bɛ min ɲini gouvernement fɛ o yɔrɔ fanfɛla u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ kow la minnu bɛ yen u bɛ baaradaw sigi u k'a to k'a fɔ min bɛ sigi k'a fɔ laban ko don laban ta don et puis a musaka fana a se b'u ye u bɛ se ka taa o ka fisa mɔgɔw nana ka na don an na waati min u hakili latigɛlen bɛ bɔ min kalama suko ni dugusɛjɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ u ka sara tɛ sɔrɔ kalo 2 kalo 3 fo kalo 20 o faamuyali ka gɛlɛn donc laɲini ye banderole caman ye o de sɛbɛnlen don a kan fɛn fɛn bɛ o baarada la n'u tɛ sara sɔrɔ kalo damadɔ u bɛɛ y'a jira k'u kɛ nisɔngoya jira hakili gouvernement mɔgɔw tun bɛ yan ministre de la fonction publique et du travail a tun bɛ yan a y'a ye nin tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna an tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo